bo ko minye an ko ka duwawu ke i ka kanna sallila an y'a fo ka fara ka de a dɔn an ko farda ni nafila bɛɛ de hari kunu bɛ kunna sini an ko farda ni nafila bɛɛ de dɔn o de y'a to an ka balimakɛ dɔ jazahullahu khayra o bɛ Senegal a ye ci bila ma ko n bɛ to ka min fɔ k'a fɔ yala aw ma derisu ninnu lamɛn de wa n ye nin fɔ ka kɔrɔ ko a b'a fɔ n k'aw bɔ kuma la parce que hadamadenw hakili t'u la ko hadamaden hakili t'u la jazahullahu khayra ala k'a sara donc mais hadamadenw an ka haminan ka diina ye fana ani fana n'i ye fɛn lamɛn ni hakili ye i y'a din dusukun i dusukun jɛlen ye fɛn lamɛn i y'a lamɛn ni hakili ɲuman ye donc i bɛ a bɛ faamu mais ni i ye fɛn dɔ lamɛn i m'a lamɛn ni hakili ɲuman ou bien i m'a lamɛn ni laɲini ɲuman ye i tɛ se k'o faamu o de b'a kɛ ka mɔgɔ caman sɔrɔ fo u ka lamɛn ni laɲini ɲuman de ye an b'a jigi bɛɛ m'u lamɛn ni ŋani ɲuman de ye an b'o de jigi ni hadamaden bɛɛ ni hadamadenw ko janto o la o do tuma min hari kunu ɲɛ ɲininkali u bɛ kunna sini de n ko a dagara dɔɔnikɛbagaw ko n'i b'i ka sujuru la ou bien i ka tahiya laban duwawu minnu kan ka fɔ arabu kan na n'i bɛ se min na salli yɛrɛ duwawulu fɔ arabu kan na o kɔfɛ ciden ko hadamaden jɔn ni ala ka surun i sujuru to dɛ a ko duwawu caya a ka kan ala bi jaabi abdullahi bin mas'ud ka hadisa la a ko i ka tahiya laban ni tahiya dafara summa liyatakhayyara ma sha min du'aika a ko tahiya dafalen kɔfɛ duwawu ka di ye i ka duwawu la o sugante i k'o fɔ diɲɛ hɛrɛ do lagara hɛrɛ do k'o fɔ bon dɔɔnikɛbaw ko nin duwawu sisan e b'a fɛ laɲini dɔ bɛ e la i dusukun kɔnɔ i b'a kɛ ka duwawu kɛ n'a ye ka diɲɛ hɛrɛ ni ka lagara hɛrɛ dɔrɔn i t'a arabu kan dɔn a dagara i k'a fɔ i ka kan na an y'a fɔ ka fara ka di an ko fardaw nafilaw a dagara i ka duwawu k'i ka kan na lezina da'ima li buhusi lima wal fitai in ɲinin karan ni masala in na ko a dagara i ka duwawu ninnu kɔ i ka kan na i ka laɲini min ye fardaw nafila dagara ye fattaqullaha masatatum ala ko aga sira la nya ka se ko damayira la yukallifu llahu nafsan illa wusaha ala ko alete nin karaba kabila fe nay sete minna men ni ka salli kanna ko kelewun tede mogo ko faamu ni mogo sallira ka kanna ka fatiha fo arabu kanna sura min badda ka fo ka fatiha ko bamanan kanna sura min be dala ka fo bamanan kanna ube kan manin kanka ube ika kanna ka allahu akbar fo ika kanna ima salli de e ka salli tiñalende do don ka baw binde be bolo ika ima salli de salli ti donc nunu nye duwawude parce que hadama den birile ube isigile ube isujudito ani jole salli la kiru kelewunte de wote kiru kelewna de salli te seka ke ka kanna koy parce que cide nyere tire la do nana cide ma ko ne de sera ka foy durusi qur'ana kono nde sera ka fatiha durusi nde sera ka qur'ana yoro shide durusi cide ma foye salli arabu kanna de salli ka kanna de aku subhanallahi alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar akoy jolen kanna hallili wa sabbihi wa kabbir akwa kan nunun de bila fatiha nola na de sera ka foy durusi qur'ana kono cide ko jole kan nunun de fo donc mais ama fa ka fatiha arabu kan fo de amma fa ka kabaru fo ka kannatende kabaru don ko ko allahu akbaru ni e ko allahu ajam sallitiye donc fo nonun ka famu munum be ka sallu ka kanna salli bagato ko itake ka salli koy e wa foyte fanani arasisiya ni hasidiyate karabu hasidiya dro nte salli arabu ka kanna nte arabu ka kan fon kinyere ka abbe arasisiya wodi atu kakkalan sugu munun fulen ne a caman be nani arasisiya de ima ye ala ye ewa dina kalifa arabu de la kanunjuru duma e nyana nin dina tindira farafima farfun la gosilentere nin dina tundiri ma sisa nya sura ferela ala kan kisala kan tanga ewa futu la ni hasidiya de ala ye qur'ana jiga arabu kandela ako salli ka ke wulu ka kandela ewa hari la gara shawul silabun teme ko arjanna dawbe arabu de fo e munnaw bo hasidiya ke ko jako ko ba arabu kanyele ma aw be ewa salla ka kanna ala te ka kandwa esga yetti de mboyla ayi qur'ana jigi ka kanna hadisa fore ka kanna ala te edwa ala te ka kandwa hada madun ka sabali ka hasidiya ni yer bonyam bila arabu kande ye be ka kanye
ni mogo min yɛrɛ bi yɛrɛ dɔn ni ko e ye silama de kurana be kan min na e ka kurana e ka diɲɛ ɲanamaya hɛrɛ ni ka lagara hɛrɛ be kan min na ni o kan ma kɛ e ka ɲɛ juman bɛ k'i ka kan ɲɛ arabu kan de ye silama bɛɛ ka kan ɲɛ ni sebanya wajibilen be silama bɛɛ de kan ni sebanya silama jamana bɛɛ de kan ka arabu kan de fɔ e ma sebaw tile ya n'u ye jahadu kɛ ka dugu min na ni kalo bɛna dafa san bɛna yɛlɛma aw bɛ kan min fɔ a bɛ tunu b'a bɛ lakara arabu kan de la aw b'a fɔ a bɛ maliki ka majabi kan maliki ye mun fɔ aw ye ka salli ka kan ne de maliki ko hari kutuba kana fɔ kan wɛrɛ la ni arabu kan tɛ maliki y'o fɔ ni mun ye arabu kan kɔlɔsili ani arabu kan ka gɛlɛbura ko fo silama bɛɛ ka arabu kan de kala nko de y'a to maliki ko hari kutuba kana kala kan wɛrɛ la ni arabu kan tɛ aw ko a bɛ maliki ka majabi kan a ko hari kutuba kana kala kan wɛrɛ la ni arabu kan tɛ e bɛ taa salli ka kan na i ye ta min ala kan kisi ala kan tanga subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk